Samifa production ni olu tele ka jɛfilɛ so de kan aw ni yantuma aw bisimila aw ka kunnafoni dili kɛnɛ kan mais kalo kile 12,25 san yaasa basigi o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na an ka jamana marabagaw ye sariya kurabɔ min yɛrɛ kɔnɔna na yirala k'a fɔ Mali parti politique mɔgɔ sariya min b'a to ni u bɛ baara kɛ ko ka o ɲɔngiri fɔlɔ ni o bɛ kuma charte des partis politiques kan o hukumu kɔnɔna na min ye mɔgɔ caman ye olu bɔra ani ka u ka nisɔngoya yira ani ka kuma caman fɔ o de ye senfɛ an ka Mali procureur ni o ye Bamako procureur ba ye procureur général di Balobo Gindo ale bɔra ka dantigɛliw kɛ mais kalo tile 6 tɛmɛnin na a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛ ni nin sariya kura in bɔlen ko mɔgɔ caman olu bɛ ka bɔ ni ka dɔgɔyama ta ka ɲɛsin an ka jamana kiri baarakɛlaw ni marabagaw olu yɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔna na a ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin an ka Bamako procureur bɛɛ lajɛlen ma ko ni tɛgɛ dara mɔgɔ mɔgɔ kan ni ka ni sariya sɔsɔ wali kɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni basigibaliya ye Mali kɔnɔna na ko ka tɛgɛ da o tigiw kan ni ka u ɲangi sariya ɲɛma ɲagaminɛw tɔgɔla don ni o ye salon international di dromadaire ye o la ɲɛnɛmayara mais kalo tile 8 tɛmɛnen Bamako kɔnɔna la ɲinɛ kumakan tun bɛ fɛn min kan o de ye ɲagamɛ ka kologɛlɛya yɛlɛma baara bolodaliw ani ɲɔgɔn minɛ Sahel jamana kɔnɔna la ɲinɛ kumakan tun bɛ o de kan salon yɛrɛ senfɛ fɛn caman o bolodara ni o cɛla o dɔ ye ɲɛfɔliw kɛra ɲɔgɔmɛ ale jɔyɔrɔ yɛrɛ kan a ka kologɛlɛyali a nafa yiriwa sira fɛ ani fana a ka se ka kɛ sababu ye jɛɲɔgɔnya u ka se ka layiriwa an ka jamana marabolo kɔnɔ ani jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ɲɔgɔndan baaraw bɛna boloda Mali muso dɔw cɛ walasa min yɛrɛ b'a to u ka taa an ka jamana sanfɛ kalanso la n'o ye école nationale d'administration ye baara in a bɛna tilayɔrɔ 2 la min ye a kun fɔlɔ ye o bɛna ɲɛsin sɛbɛnni baaraw ma culture générale o kan n'o bɛ daminɛ juin kalo tile 9 ka se a 25 ma ni o tɛmɛna mɔgɔ minnu bɛna tɛmɛ a jaabi kun fɔlɔ in na olu bɛ tila ka na baara wɛrɛ boloda n'o bɛ kɛ épreuve technique ye o bɛ kɛ tile 15 kɔnɔna la nin baara ninnu sigira sen kan an ka jamana minisiriso 3 olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na n'o ye muso ni den ni denbaya ka minisiriso ka fara o kan an ka jamana sanfɛ kalan ni ko ɲɛɲini minisiriso ani an ka baara ni forobaca o minisiriso kabini 1967 san sanjiba nana Mali kɔnɔna la o kɔ min yɛrɛ juguyara ka da ale kan o kɛra 2024 san ta n'o kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don